Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. aw ni ɲantuma tarata janvier kalo tile 16 san 2024 i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira min ye Joliba TV News ɲɛmaaso y'a kanu sa k'a fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don min ye kunnafoni gafew la gafe minnu n'an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw n'u ye olu cari nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛma o ye todunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ sa maa caman ka wulikajɔ o de don min ye arajo fan fɛ bi ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ Bubakari Tarawele Grand bɛ min ye télé fan fɛ sa Augustin Esubihi ale bɛ yen nɔ nɛgɛw la min ye Lamine Kulibali a bɛ yen Musa Ayidara a bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen ka na se Salimata Wederawogo ma yanni kuma ka caya an b'a fɔ kisɛ ka k'a la sa min ye gafew ye olu bɔra bi gafe minnu ni an tɛgɛ gunna olu la sa o tɛ dɔwɛrɛ faso ka gafe ba ale b'an bolo a kumana n'o ye l'essor ye a da bɛ waleya fila la sa an bɛ tila k'an da lasa ma min ye Soir de Bamako ye ale fana ye bɔli kɛ bi sa a kumana an b'an da lasa ma Nouvelle Horizon ale bɛ kɛ ka an ka bi gafew kuncɛ i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa deliko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲagan ye sa an b'a daminɛ ni min ye faso ka gafe ba ni o ye l'essor ye l'essor a da bɛ waleya la sa a kumana bi a y'a yira sa wulikajɔ dɔw kɔnɔna la sa k'a fɔ ko min ye jamana in kɔnɔna la sa tagabolo ni tagabolo caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ l'essor maaw u y'a yira cogoya minnu na wulikajɔ fɔlɔfɔlɔ min n'u dab'a la bi sa o tɛ dɔwɛrɛ ko ye wulikajɔ dɔw min ni a bɛ Kidali mara ko fɔ l'essor maaw u y'a yira sa k'a fɔ ko minisiri min ni ale ye minisiri Wage sa Ismaël Wage ko don ko ale ye wulikajɔ sabati ka ɲɛsin Kidali marabolo ma wulikajɔ in kun tun ye jumɛn ye sa min ye l'essor maaw u ka ɲɛfɔli la sa ko kari tɛmɛlen janvier kalo tile 14 san 2024 minisiri min ni ale sigilen don min ye réconciliation n'o ye bɛn tagabolo kɔnɔna ye sa colonel Ismaïla Wage ko ale ye wulikajɔ kɛ k'i ɲɛsin Kidali mara ma don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni Mali ye o sugandi sa o ta ko filanan ni o ye don belebeleba ye min n'a b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kura ka o kofɔ n'o ye journée de souveraineté retrouvée ye sa ko min ye Ismaël Wage a y'a kanu k'a fɔ min ye ani Kidalikaw olu ka to waleya ko o baaraw fana a bɛna fɔ ko o ɲɛnamayara o hukumu de kɔnɔna la sa l'essor maaw ka ɲɛfɔli la u y'a yira k'a fɔ ko Ismaël Wage ko a bilala délégation belebeleba ɲɛfɛ ka u kunda min ye Kidali mara kan ko u selen Kidali mara kɔnɔna la sa ko u bisimilala min ye colonel belebeleba fɛ ko min o ye Fagimba Kansayi ye fo ka na se ko min ye Kidali ɲɛmaa wɛrɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛnɛ kan sa ko mission yɛrɛ a ko kalifalen maa min na sa n'o ye Zahara Aidara ye ko ale tun bɛ a kɛnɛ kan min ye Ismaël Wage a n'a ka délégation u bisimilalen kɔfɛ min ye Kidali mara kɔnɔna la sa ko u y'a yira k'a fɔ k'u ka wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye jamana bɛ senma dɛndɛn min na an bɛ don min na i ko bi an bɛ taga ɲɛ sira min kan ka ɲɛsin jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ma sa ko min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye Ismaël Wage a ka ɲɛfɔli don l'essor kɔnɔ ko min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye sa ko u ye ŋaniya de sigi ŋaniya min n'u y'a yira sa k'a fɔ ko san o san janvier kalo o tile 14 o ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin don ma don min ni a b'a yira sa k'a fɔ ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kura ko o sabatira Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o wulikajɔ de la sa k'a yira k'a fɔ ko Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ye Mali ta ye maliyɛndenw bɛ se ka circuler a kɔnɔna la cogo min ja u bɛ se ka taga ni ka seginw sabati a kɔnɔna la cogoya min ja ale n'a ka minisiriso maaw sa u y'a ŋaniya nin wagati kɔnɔna la sa k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Kidali mara ma o baara de hukumu kɔnɔna la sa ko min ye Kidali ɲɛmaaw ye ka na se min ye ɲɛmaa minnu n'olu bɛ administration tagabolo kɔnɔna la Kidali sa fo ka na se min ye gouverneur Gamu ma ko olu y'a yira k'a fɔ ko bonya belebeleba don bonya min ni Mali gouvernement n'u y'a ta ka olu sɛgɛrɛ nin waati kɔnɔna la ko wa k'u bɛ bonya in k'u tɛgɛ fila jɔ a kɔrɔ koyi k'u b'a minɛ ni
sira ye sira min ni faamuyali bɛ o kɔnɔna la ko a y'a yira sa min ye général Gamu ye k'a fɔ ko siga t'a la k'a fɔ su fara tile kan olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen tun ye nin de ye min ye laɲini bɛɛ lajɛlen tun ye nin de ye min ye Kidali ye a ka jateminɛ i n'a fɔ Mali fan dɔ don a kana tigɛ cogo si la ka bɔ Mali la ko o baara minnu ni olu sigira sen kan ko mɛn ka ɲɛna dɛ i n'a fɔ ɲɛfɔli b'a fɔla cogoya min na sa ko don tɛmɛna don min ni o gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ ko ka kɛɲɛ ni min ye CEDEAO ma olu ka wulikajɔ ka ɲɛsin Mali jamana ma ko min ye sanction illégale illégitime inhumain o ti dɔwɛrɛ ko min ye ɲangili waleyaw ye ko CEDEAO maw ni UEMOA maw k'u jɛra k'o ta ka ɲɛsin Mali ma jalaki kɔnɔna la jalaki min ni Mali ma deli ka jɔ a kɔrɔ ko wa ko tiɲɛ kun tɛ ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ lajɛlen seginni hukumu kɔnɔna la n'a yirala i n'a fɔ gouverneur ale b'a fɔla cogoya min sa k'a fɔ ko Mali ɲɛmaw olu ka u ɲɛsin Kidali mara ma k'a fɔ k'u b'a fɛ ka na bonyamasegin ka o yiriwa Kidali mara kɔnɔna la sa ko olu b'u tɛgɛ jɔ a kɔrɔ bi u b'u tɛgɛ jɔ a kɔrɔ sini wa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko bonyamasegin don ka kɛɲɛ halisa ni Gamu ka ɲɛfɔli ye sa ko a y'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga min ni o bɛ an kunna bi u kɛmɛ ka danaya min ta k'o kalifa ale yɛrɛbakun ma ka ɲɛsin min ye Kidali jamana ma Kidali mara ma sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalika bɛɛ lajɛlen k'u nisɔndiya bɛ nin ko kɔnɔna la wa baaraw ko bɛɛ lajɛlen sereyalen b'a kan k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ i n'a fɔ a kɛcogo la tuguni ko o hakilina kelen in na min ye tasibila belebeleba ye k'u b'o kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigi minnu ko ni olu taɲana waati dɔ kɔnɔna la sa waati minnu ni o bɛ min ye gɛlɛya wagati ko fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa k'a bɛ n'a fɔ min ye Kidali mara kɔni ye ko olu kɛmɛ ka gɛlɛya k'o fili u kɔ k'u tɛgɛ furan ka bɛn ni min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw min ye Mali jamana o ka ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka waleya cogoya min na ko minisiri min n'o bɛ réconciliation kɔnɔna la ni o ye Ismaïla Wage ye ale fana ye kuma ta ko a y'a yira sa k'a fɔ ko halisa min ye Kidalikaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen sa bɛɛ k'i jateminɛ k'i kɛ maliyɛn ye k'a bila Mali ka minɛn kɔnɔ waleya o waleya ni an ɲɛ b'o la n'o o de tɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye waleya o waleya n'o bɛ taga ɲɛ k'o fɔ maliyɛnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan Kidali kelen tɛ dɛ ko o baaraw de bɛ sabati min ye jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Fasiri an y'a bɔ l'essor kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya wala. An bɛ to ale leçon kelen in kɔnɔ kɛ halisa a da bɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in na koyi n'an bɔra Kidali mara kɔnɔ yaasa k'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in k'a sabatira Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen min ni o ye Segu mara ye koyi u y'a yira k'a fɔ ko Segu mara Fasiri kɛba n'o o ye Aminata Kulibali a ma Segu kɔnɔ sa a y'a yira k'a fɔ ko Segu mara k'o fana ma to sigilen nin don belebeleba in kɛnɛ kan koyi ko u y'a yira sa k'a fɔ ko minisiri min n'o bɛ musow ni denmisɛnw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa n'o ye Madame Kulibali Mariam Mayiga ko ale fana ye wulikajɔ ta gouvernement tɔgɔla sa k'i ɲɛsin Segu mara ma a selen yen nɔ ka ban ko min ye Segu gouverneur ye sa ko o ye a bisimila ni o tɛ maa wɛrɛ ko contrôleur général de police Alassane Traoré ko ale y'a bisimila Segu préfet o ɲɛna min ye Dawuda Jara ye ko fo ka na se Segu maire urbaine ko ale fana tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Nuhu Jara ye ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko minisiri y'a yira sa k'a fɔ min ye minisiri Kulibali Mariam Mayiga ko a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ jamana ka ci la jamana ka ci jumɛn ko don ko ka n'a yira min ye Segukaw bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o de ye souveraineté retrouvée sa ko Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen de kan ka nin don in ɲɛnamaya o ɲɛnamali hukumu de kɔnɔna la sa ale garisɛgɛ bɛnbɛn Segu mara ma ko wa k'a dan b'a la k'a fɔ Segukaw u tɛna bɔ a jigi kɔrɔ ko k'a sababuya kɛ a ye selen yen nɔ sa k'a y'a ye k'a fɔ ko jama bɔra iko kɔnɔkulu ka nin don belebeleba in k'a ɲɛnamaya ale fana donna don in nana sira minnu fɛ a donn'o la an bɛna an pan o kunna k'a sababuya kɛ an y'a fɔ ka ban ko don de don don min ni a sinsinna ka ɲɛsin Mali ŋaniya minnu ni o tun taara CEDEAO fɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma galan kɔnɔ gɛlɛya kɔnɔ ko da donna o waleyaw la minisiri ka ɲɛfɔli la sa ko ale ka Segu mara ka o sugandi ko o kɛra min ye gouvernement maw olu ka ŋaniya dɔ kɔnɔna la wa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko a bɛna seereya k'a sinsin Segukaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko Segu ye Mali fan dɔ ye wa su fara tile kan camancɛ fanga ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goyita a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni Madame Kulibali Mariam Mayiga ale ka ɲɛfɔli la ko Asimi Goyita n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ko maliyɛnden bɛ Mali fan o fan Mali territoire kan u b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a yira u la k'a fɔ su fara tile kan u bɛ wulikajɔ la olu de kama a ma dan o ma a y'a da don min ye an ka finitigiw ka wulikajɔ laban ninnu na
k'a y'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye Segu mara jateminɛ ko min ye don sira ye min ni o bɛ gunnen jamana damadama la ko Segu bɛ bɔ ni o siraw ye o de kama ko min ye maajuguw ye waati ni waati u bɛ se ka poyi ka bɔ ko bari min ye Mali finitigiw ye ko u kɛmɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo ka f'u kɛmɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ala ni min ye camancɛ fanga min ni o bɛ an kunna bi olu ka wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la ko Segu ka sugandi ka na min ye nin journée belebeleba in don belebeleba kɛrɛnkɛrɛnnen ka na o kɛ yen nɔ sa ale ka baara kɔnɔna la ko o ye waleya de ye waleya min n'a ka kan bi a ka kan sini o baara kelen in kɔnɔ min ye gouverneur min ni ole bɛ Segu kɔnɔna la yen nɔ sa n'o ye général de police Alassane Traoré ale fana ye kuma ta a y'a yira sa ko Segu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko a bɛ kuma in ka sinsin ka ɲɛsin zone de défense 2 ma ni o ye an ka finitigiw ka tɔgɔ dɔ ye min n'o bɛ ɲɛsin Segu mara ma k'a yira k'a fɔ su fara tile kan lakana hukumu kɔnɔna la ko ale yɛrɛ bɛ seereya kan k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye k'u bɛ wulikajɔ la Segu a n'a dafɛ duguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa min ye basigi o bɛ se ka na Segu cogoya minnu na o seereya kɔnɔna la ko foli belebeleba o ka kan ka di camancɛ fanga ɲɛmaaw ma ka kɛɲɛ ni min ye u ka wulikajɔw ye fasiri a bɛ lesɔri kɔnɔna la Aminata Kulibali Amap Segu ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ lesɔri kɔnɔ nin waati in na k'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana kumana a da bɛ waleya damadama la a ka dakuruɲɛ fɔlɔ la sa a y'a yira k'a fɔ Soir de Bamako maaw don u y'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ko ale ye Niger groupe belebeleba dɔ bisimila groupe min ni u bila bɛ sira ni minisiri ye minisiri min ni a bɛ Niger yɛrɛ jamana kofɔ ko wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko colonel major Amadou Abdraman don ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa min ye Nigerkaw ye u selen Mali la kaban ko min ye Asimi Goyita camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ko o de y'u bisimila Kuluba a yɛrɛ jabala la ko u selen yen nɔ kaban min ye Niger délégation in ye sa ko u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin wulikajɔ ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye bolo di ɲɔgɔnma min ni o bɛ Mali jamana ale ni Niger jamana cɛ kabi lawale ko camancɛ fanga fana nalen an bɛ don min na i ko bi o tɔ de sinsin bɛ fo k'a fɔ k'o sinsin bɛ o hukumu kɔnɔna de la sa ko min ye Niger ɲɛmaaw ye ko u ye jɛ di ka ɲɛsin min ye colonel major Amadou Abdraman n'a ka jama ma u kana tasi bila kɛ kana bonyamasegin kɛ Mali ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la don min n'an da bɔra a kɔnɔna la sisan ni o ye journée min ni Mali y'a ta ka ɲɛsin Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kura o waleyaw ma ko Abdraman ale ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko a ka jamanakuntigi n'o ye général Abdraman Tchani ye ko ale y'a yira su fara tile kan ko Mali bɛ sira o sira fɛ ale yɛrɛ bɛ o sira fɛ wa Niger bɛ o sira fɛ ko k'a sababuya kɛ filani teriya min ni o bɛ Niger jamana ale ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko bila ko tɛ ko hali ni ka sɔrɔ waati dɔw la a ko k'u bisi basara ko bari k'an bɛ don min na i ko bi camancɛ fanga min n'o bɛ Mali kɔnɔ ko o ɲɛmaaba a bɛ sigilen o min ɲɛkɔrɔ nin waati in na n'o ye colonel Asimi Goyita ye ko a n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen ko u y'u ɲɛsin Niger ma Niger ka kan ka dɛmɛ sira o sira fɛ u y'o waleyaw da ko o hukumu kɔnɔna la nin don in ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kura o siraw ma ko Niger tɛ se ka to sigilen ten o hukumu de kɔnɔna la min ye colonel major Amadou Abdraman ye ni ale ye minisiri ye Niger jamana kɔnɔna la a ko bonya dara ale ma min ye Niger ɲɛmaaw fɛ k'a kɛ tasi bila kɛnɛ k'a kɛ bonyamasegin kɛnɛ ka na o ɲɛsin min ye Mali ɲɛmaaw ma ko maa bɛ fo yɛrɛ ye ci la k'a sababuya kɛ Mali ale ni Niger ko ni nanzaraw ka siraw tɛ ni frontière kow n'a ɲɔgɔnnaw tɛ k'a bila i bɛ se k'a fɔ ni kuma diyara a la ko jamana kelen don o baara tagabolo kɔnɔ min ye Mali ɲɛmaaw ye colonel Asimi Goyita a ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko siga tɛ min na Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o sinsinni o lakodɔnni jamana o jamana ko ni o b'o o lakodɔn Mali diɲɛ bɛɛ n'a ye ka baara kɛ ni o jamanaw ye ko bari jamana o jamana n'i y'a lajɛ sa k'a fɔ k'i b'o fura n'i tɛgɛkɔ ye ko Mali jamana ti jɛ n'o ye o ti sigi n'o ye ko kabi olu nana u ka jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko Niger jamana o ye Mali dɔn a dɔ ye ko o waleyaw kɔnɔna la min ye Mali ni Niger ye u jɛra ka baara caman kɛ Nigerkaw ka nin wulikajɔ ka ɲɛsin Mali jamana ma ko bonyamasegin don bari ko a ma bali ale Asimi Goyita la wa siga tɛ min na a ma bali maliyɛn si la ko don nataw kɔnɔ AES o hukumu kɔnɔna la ko Mali ni Niger k'u bɛna jɛ ka baara caman kɛ fasiri an y'a bɔ Les Echos welewele kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la.
an bɛ to ale les échos welewelew kɔnɔ kɛ ko donw ka ca donbaw man ca bi ye donba dɔ ye les échos welewele ko ten u ko farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ sa ko min ye mali ka sɛkasi don dɔw ye aigle du mali k'a bɛna fɔ ko olu bɛ n'u ka bɔko fɔlɔ kɛ coupe d'afrique ale kɛnɛ kan les échos maaw ka fɔ la sa ko mali ale ni afrique du sud jamana n'u bɛ wele ko bafana ko olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi su in na yɛrɛ koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye siga tɛ min na fɛn fiyewu ko dolatan fɔlɔ don mali fan fɛ dolatan jijalen dolatan gɛlɛmanba ko n'i ye mali ka bakuruba jateminɛ bakuruba min n'a bɛ wele ko ko o bakuruba kɔnɔna la sa ko mali ni afrique du sud jamana ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la k'an ye dolatan caman kɛ dolatan minnu kɔnɔna la sa ko ni sebaya n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ ko a bɛ mali bolo ko k'a sababuya kɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔw bɛɛ lajɛlen na sa ko mali ye se 7 sɔrɔ afrique du sud kan ka min ye 2 bin ka o 2 kɛ ka ciko 1 kɛ min ye afrique du sud fɛ ko n'i y'o jateminɛ k'i bɛ se k'a fɔ k'an bɛ donni min na i ko bi ko yanga ko o bɛ mali bolo yanni dolan in ka ca ko bari dolatan tagabolo kɔnɔ i n'a fɔ les échos welewele u b'a fɔla cogoya min na ko ni dolan ma ban maa ti sebaa dɔn o tagabolo kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye i ka jamana ka gan ye ko n'i y'a jateminɛ ko erik sekushɛl ni ale ye mali sɛkasi don dɔw olu ka dege karamɔgɔ ye ko a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna la ni a yɛrɛ ye laseli kɛ ko ye k'a yira k'a fɔ ko min ye u ka ŋaniya bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka mali ka drapeau ka o yanga Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la fo ka na se don laban ma min ye jɔnjɔnba ye ka na ni o ye les échos welewele u ko k'u bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la min ye don laban in ye kɛrɛnkɛrɛnnen la ko kunungo yɛrɛ ko maa caman bɔra a kalama k'a fɔ ko mali ka sɛkasi don dɔ bɛ yen n'o ye mohamed kamara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko camancɛ ko ale ye a ye bana dɔ sɔrɔ bana min kɔnɔna la sa aigliw ko bɛɛ lajɛlen k'u jɔrɔ la ko bari k'an bɛ don min na i ko bi sa k'a bɛ n'a fɔ ko kɛnɛya tigilamɔgɔw k'u bɛ baaraw tagabolo kɔnɔna la ka se ka fɛɛrɛ ɲini ale la ko min ye amidu mayiga fana ye ko o ye dɔgɔtɔrɔ ye ko o y'a yira sa k'a fɔ ko irm n'o ye furakɛli kɛcogo dɔ ye sa ko o de kɛn bɛ a la ko wa k'an bɛ donni min na i ko bi maa bɛ se ka jigi da kan k'a ye k'a fɔ ni maaw y'a ye jɛkulu kɔnɔ a fɔra a banna ni maa m'a ye jɛkulu kɔnɔ fana ko a bɛna fɔ o ye dege karamɔgɔ ale ka maa sugandili o siraw ye fasiri a bɛ soir de bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. an bɛ fasiri datugu ni nouvelle horizon ye kɛ nouvelle horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya belebeleba 2 la an da bɔra waleya fɔlɔ min na sisan waleya laban min na ni o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kofɔ nin fana ye o sira dɔ ye bari sira jumanba tɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mali sɛkasi don don an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ wulikajɔ la ka ɲɛsin min ye coupe d'afrique ale kɛnɛ kan Côte d'Ivoire mara kɔnɔ ko bari min ye dɛmɛjɛkulu ye n'o ye supporters ye k'a bɛna fɔ ko olu ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ gɛlɛya min n'o kɛra sababu ye sa ko min ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida min n'o bɛ wele ko korogo maaw ko olu k'u ban min ye mali sɛkasi don dɔw lafasabaw n'o ye supporters ye ko olu ka don yen nɔ u ka hébergement taga siraw fɛ ko nin waleya sɔrɔla cogo di i n'a fɔ min ye nouvelle horizon u b'a fɔ la cogoya min u y'a yira sa ko ka kɛɲɛ ni min ye CAN ye n'o ye coupe d'Afrique min n'a bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire mara kɔnɔ ko min ye mali supporters ye sa ko olu ye wulikajɔ de kɛ wulikajɔ min ni o tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ŋaniya k'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko u bɛ taa mali sɛkasi don dɔw ka taa olu lafasa u sigiyɔrɔ min ko ni o bɛn bɛ korogo mara ma ko u ye u ɲɛsin yen fanfɛla de la ko bari k'u selen yen sa ko balinakoba o nana ye ko la ko k'a sababuya kɛ ko min ye yenkaw ye ko olu y'a latigɛ sa k'a fɔ ko olu ma lakodɔn ni nin waleya in bɛɛ lajɛlen u ma bɔ a kalama u ma informer ka kibaruya d'u ma k'a fɔ ko mali lafasabaw ko olu bɛna se u fɛ yen nɔ nin waleya ninnu kɔnɔna la o tagabolo de kɔnɔna la sa ko gɛlɛyaba nana min ye mali supporters olu ka jiginni na korogo mara kɔnɔna la ko min ye taga ni ka segin caman ye o nana ye a ko kɔnɔna la ko bari min ye commission d'organisation gɔri bɛ turulen o waleyaw kan ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa comité d'organisation ɲɛmaaba ni o ye Kajatu aw ye ko ni ale yɛrɛ ye présidente ye ko ale tun ye wulikajɔ kɛ min ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka seereya kan k'a yira k'a fɔ ko min ye mali ye supporters ye k'u kana gɛlɛya si sɔrɔ Côte d'Ivoire mara kɔnɔna la ko wa a donni kama min ye Côte d'Ivoire ɲɛmaaw ye ko u jɛra ni o baaraw ye n'a nana fɔ bi i n'a fɔ gafe b'a fɔ la cogoya min na sa k'a fɔ ko gɛlɛya yera o ko la ko kɛn bɛ balinako belebeleba ye u ma da o ma ko minisiri min ni ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa n'o ye abdul kasim ibrahim fɔnba ye ko ale fana ye laseli kɛ nin ko kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin gɛlɛya waleya min ni a kɛra ko maaw k'a faamu k'a bila minan kɔnɔ minan min ni o ye kɔ minan ye
ko k'a sababuya kɛ siraw de don sira minnu ko n'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa ka min ye Mali sɛkasi don dɔw lafasabaw ka u bɔ min ye u ka Coupe d'Afrique kɔnɔ pewu ko laɲini bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ o de don ko bari ale ka faamuya la a n'a ka ɲɛfɔliw la a sereyara a kan k'a ye k'a fɔ ko tulo in labɛn okumu kɔnɔna la jɛkulu min n'o ye commission nationale d'organisation ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen u y'o fara ɲɔgɔn kan yaasa Mali délégation u bɛ se ka jigin sira ɲumanw fɛ cogo min ko o baara min ni o sereya dira u ma Côte d'Ivoire kaw fɛ n'a nana ye k'a fɔ ko waleya wɛrɛ yera o kɔnɔna la k'o ti faamu cogo si la k'a sababuya kɛ a yɛrɛ ye maa dɔ sugandi k'o tɔgɔ fɔ nin ko kɔnɔ ko ye ko André Epono Asumu ko n'i y'o jateminɛ ko o de ye maa ye maa min ni ale bɛ sigida in yɛrɛ ɲɛmaaya la an bɛ don min na i ko bi préfet don nin dugu in kɔnɔna la dugu min ni maliyɛnw kun kan ka jigin yen nɔ n'o ye Korogo ye ko n'i y'a jateminɛ ale yɛrɛbakun minisiri ani o ma kofɔlen in ko préfet in ko u kumana don tɛmɛnlenw kɔnɔna la min ye Mali denmisɛnw olu bɛ jigin cogoya minnu na Mali supporters u bɛ jigin yɔrɔ minnu na u bɛ taa hôtel minnu kɔnɔ ko n'a nana ye k'a fɔ ko gɛlɛya nana ye o ko la i n'a fɔ minisiri Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba a ka ɲɛfɔli la ko siraw de don sira minnu nin bɛɛ lajɛlen bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ n'a bɛ wele ko extra sportifu ko siraw de don min n'a bɛ kɛ sababu ye sa ka denmisɛn ninnu an'u ka dɛmɛ jɛkulu ka u bɔ Coupe d'Afrique kɔnɔna la ko bari an bɛ don min na i ko bi ko siga tɛ min na Mali gouvernement ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la ka na se commission d'organisation o ka wulikajɔ kɔnɔna la ko kow k'a bɛna fɔ a bɛɛ lajɛlen sigira kala kan o ko min n'o sigira kala kan k'a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ minisiri ka ɲɛfɔli don k'a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ supporters minnu bɛ yen o minnu bɛ yan o bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i jigi kɛ kelen ye ko hakilina min ni o tun bɛ ka taa yaasa min ye ka na ni déséquilibre ye o ti dɔwɛrɛ ko bisibasa jamakulu in cɛla o bisibasa kana sabati ko wa an ka jɛ ka dugawu kɛ min ye Aigle du Mali ye olu bɛ se ka se sɔrɔ cogoya minnu na u ka bɔli bɛɛ lajɛlen na ko mun na ka na ni jɔnjɔnba ye jɔnjɔnba min n'a ti sɔrɔ gɛlɛya kɔ i n'a fɔ Abdul Karim Fɔnba a kɛmɛ k'a fɔ cogoya min Fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. E ko an t'a datugu ni min ye o fasiri kelen ye wa halisa min ye farikolo ɲɛnajɛ sira ye awɔ k'a sababuya kɛ an y'o de fɔ ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la min ye Aigle du Mali ye u kan ka bɔli kɛ bi wulada in na koyi awɔ Eric Sékou Chel ale ye laseli kɛ nin ko kɔnɔna la a y'a yira sa ɲɛfɔli kɔnɔna la k'a fɔ ko Mali ni Afrique du Sud ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ni o bɛ ka kɛ ɲininkali de tɛnkunna la ko yala Mali labɛn bɛ nin dolantan kama wa a y'a yira sa k'a fɔ k'an bɛ donni min na i ko bi k'ale bɛ se k'a fɔ sa ale min ye dege karamɔgɔ ye Mali tɔgɔ la ko min ye a ka sɛkasi donniw ye ko fɛn pɛrɛ o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye ko u labɛn bɛ ka bi dolantan in kan o kɔnɔ o hakilina de kɔnɔna la min ye Eric Sékou Chel ye a ye laseli kɛ u y'a ɲininka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko yala Mali de bɛ sanfɛ wa walima Afrique du Sud de bɛ sanfɛ ni o ye favori ye a y'a yira ɲɛfɔli kɔnɔna la sa k'an bɛ donni min na i ko bi n'i ye dolantan kɛcogo jateminɛ n'i ye Coupe d'Afrique yɛrɛ jateminɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ na ji bɛ boli ka da a ka sira de kan ko min ye Mali ye a n'a ka fɛɛrɛw Afrique du Sud a n'a ka fɛɛrɛ ni dolantan ma ban maa tɛ se k'a dɔn min bɛ se sɔrɔ maa tɛ se k'a dɔn min tɛ se sɔrɔ ko o baara kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen nakun ye fɛn kelen ye ale tɛ se k'a fɔ bi an bɛ donni min kɔnɔ ko Mali ye favori ye walima Afrique du Sud ye favori ye k'a kɔni bɛ min fɔ ale n'an bɛ ni Mali ye Aigle du Mali laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye Mali bolo bɛɛ lajɛlen b'o dɔn u ma deli k'a dogo i n'a fɔ Eric Sékou Chel a b'a fɔ la cogo min ko jɔnjɔnba n'o o ye trophée ye Coupe d'Afrique yɛrɛ ka o ta ko fɔlɔ ka o sinsin ko o de ye Mali nakun ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i jigi kɛ kelen ye ko o hakilina kɔnɔna la min ye adversaire ye n'o ye Mali ni maa minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko a bɛ daminɛ ni Afrique du Sud ye bi wulada in na ko ale tɛ Afrique du Sud sous-estimé cogo si la o ti dɔwɛrɛ ye koyi k'a tɛna ni hakilina ye k'a fɔ n bɛna ninnu ɲimi sisan ka segin ko dolantan de don dolantan min ni Afrique du Sud n'u sera kɛnɛ kɔnɔ Mali fana sera kɛnɛ kɔnɔ bari bɛɛ lajɛlen n'i ka fɛɛrɛ ale ka fɛɛrɛ o ti dɔwɛrɛ ye dɛ ni dolantan in daminɛna maaw bɛna bɔ o fɛɛrɛ kalama wa a ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye Ala ka se di Mali ma an b'a fɔ amin. E ko a bɛ dansiri an ka bi fasiriw la fasiri minnu n'an y'u fara ɲɔgɔn kan an y'o de fɔ radio Jeliba ka taa se télévision Jeliba ma an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ waati bɛɛ lajɛlen gafe minnu bɛ bɔ ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan k'u kɔnɔ kumaw ka olu bamayɛlɛma o ye todunkan na ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni o hakilina kelen in na su fara tile kan an bɛ yan nɔ o de kama
ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen lakodɔn k'a fɔ sa télé joliba radio joliba waati ni waati n'aw ye fiɲɛ minnu y'an ka baaraw la an ka daw bɛ yɛlɛnni aw bɛɛ lajɛlen ka se ka an wele walima k'aw sen bɔ aw kɔnɔkɔrɔ ka se an ma an dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen lamɛn an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ a ye n ko wasalamu. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.